tunga lafiya ka samba flani muga ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelingen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo sankele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani ebishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka langini e femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala Juma janvier kalo kleta ani konoton samba flani mugan saba amunu sogolindo anani wakati na malikoro malikoka au bismillah rabbi kuno fene olu keneka janvier kalo kile muga ani duru nato samba fla ani mugan nani femi institut national des arts ni ankoma ina bamako konnala o soba kura koni obena dayele kabenini don ko folin koni kada kan yoro korole ni okoni minatoy ale koni bi bamako suku koni ne chamancela ni okoni suku bay walma araida ale koni be o chamancela yoro mi koni ni manga kachani nyama on kacha uni anyona were okoni kama ina bena yele ma yoro kurala ni okoni bara okoni bina kolobo kari janvier kalo kile muga ani duru nata anga jamana ministri miyashinendo jamana ko kan ko mani oye Abdoulaye Diopi ale koni discours ke femi karo ka fo conférence ministérielle du mouvement des non alignés koni keneka mi koni kera Kampala Uganda ka olu fe no janvier kalo kleta ani wolonvla oni a kleta ani shegi kasangani janvier kalo kleta ani wolonvla temeni arabado samba fla ani mugan nani olu koni formation bulu mi koni kala arabado janvier kalo kleta ani wolonvla samba fla ani muga ani nani formation yere koni kala femi karo ka fo amo prestateur olu de kuna mi koni kunte dowere wala sa barabe kani amo koni ye chukwa mina kaseka onya fo unyana ni ukomi mako amoni her o koni kunte dowere formation kera femi karo ka fo laboratoire ani formation de koni kuna wala sa kaseka lajali koni ke femi karo ka fo amo koni be ke ka bara munu koni ke ka sega nyefoli ke ola kosobe kadaka al nasoro madawte amola hulu koni misega mawero ka amo koni karti mine kata o ka furo sani ay o kama formation koni kera wala sa ka sega yelen koni dani ko chamanga chugo yamina anga jamana gouvernement nyema koroni o koni Musa Marai ale koni wuli ka joke kata sina bolike kanyeshi anga jamana fintikila kamuno koni me fangala ni wakati na kata bo oluye olu koni ka barayoro o koni na ni koni kera ko ni mado koni a yeni nyejugu ye tugo ya dawla ko fenga mado fana koni mabashi ni koina temi nale tokobe malien den beda me domina ina fobi o de tezuleka anana ndo malien do nga teni misi wasa ale kama koi okmala ngolodi mi bambali be e mogomina farikolo bedimi be e mogomina farikolo koni ale mogobe nina lafia anila wasadila tezuleka de be seka okiye tezuleka malien do ni lafia yorodi don koi tezuleka asan ika galombonda ika seka donga fo ko tezuleka ale koni teto ulutikele ka fo ko nyenga tesa nye premier wuli ka deuxième wuli ko nga deuxième kale nyejera o te tezuleka ede tezuleka premier na deuxième bela jele nyede kele fibe klaka iyere soso ala tukuni no ya soro ko premier de te deuxième ye e mogo be a camion fa santala sa ibrahim nyagadu ale ka nega juru sira Congo atari Congo fala ni kana to suguba o konnala nega juru sira 70 06 06 61 walma 65 65 65 97 walma tukuni 72 08 19 91 tezuleka
tew ka lagari te zuleka tew ka mandi o kuma sansa I ka galombone da ni an bɔra an bɛ taa an ka jamana kɔrɔnfɛla la ni wagati na karamɔgɔ tanya kɔni kɛmɛ dekunba ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔnfɛla ekɔliso olu kɔni ma ani a kalandenw ma ka d'a kan karamɔgɔ kɔni ma labɔli kɛ ye kosɛbɛ ka sabu kɔni kɛ lakanabaliya kɔni ye dekun minnu lase olu ma o de kɔni senfɛ I bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin caman kɔni to mɛ so ka sabu kɛ nin dekun ninnu kɔni ni an bɔra an bɛ taa Segu ni wagati na Segu marabolo ɲɛmaw olu kɔni bɛ ka welewele da kɛ walasa ko dɛmɛ bɛ se ka don maaw ma cogo min na minnu kɔni bɔra Masina dugu kɔnɔ ka na u ɲɛma dogo fɛn min ka dɔn k'a fɔ Segu ka o folu fɛ yen nɔ ka sabu kɛ ni dekun olu kɔni ye u kɔni ko k'u bɛ dɛmɛ ɲini cogoya min na walasa dɛmɛ bɛ se ka kɛ ni maa kofɔlen ninnu ye minnu bɔra u sigiyɔrɔ ni o kɔni dɔw bɛ tali kɛ dumuni ko ani fɛn wɛrɛw la. N'an bɔra an bɛ taa senadolaci bina ko ka Coupe d'Afrique des Nations ni wagati na ale bɛ ka taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ an ka jamana samatasɛgɛw kɛlen kɔfɛ ka sebagaya sɔrɔ Sud-Afrique kɔni ka ni 2 ani kanangolo ye sini sibiri janvier kalo tile 20 san 2024 an ka samatasɛgɛw olu ni Tunisie kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ Ala ka sebagaya nɔgɔya an ka samatasɛgɛw ye u ka yɛlɛ sanfɛ kosɛbɛ. Sini ye janvier kalo tile 20 san 2024 o don in bɛ bɛn an ka jamana fintigilakaw tɔgɔ la don ma ni an ko min ma 20 janvier fête des armées an b'a fɔ an ka jamana fintigilaka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye u ni ce u ka faso kanu na u ni ce u ka faso baara la u ni ce u ni filili la walasa ka se ka jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lakana u ni ci ka jɛ u ka ɲɛnamaya kɔ ka jɛ u ni kɔ ka jɛ u ka so kɔ ka jɛ u ka lafiyaw bɛɛ lajɛlen kɔ ka wuli ka taa u ni di ka u joli bɔn faso ye an b'a fɔ u ni ce u la u bonne fête Ala ka san caman yira ani u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la Ala ka jamana basigi Ala ka kunkɔrɔta di ani u bɛɛ lajɛlen ma Ala ka jamana in jɔ finitigilaka kelen-kelen bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. ni wagati na ni ne bɛ dan sigi aw ka kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman la aw kan bɛ tɛnɛ don ni Ala ma basi kɛ ne ni aw la o kɔfɛ ni aw minnu bɛ fɛ a ka jagofɛnw ka lakodɔn a ka cakɛdaw ka lakodɔn aw bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la walima aw minnu bɛ fɛ a ka foliw ka kɛ kunnafoniyaw labanna aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye 94 42 23 82 94 42 23 82 aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman la Ala ka bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma Ala kana basi kɛ ne ni aw si la.